Ambalmao ayo bisimila Mali kono ani Mali kɔkan ni ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw waati selen aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛ na tali kɛ ninnu de kan. Mali kɛnyɛrɛye kalansotigiw n'u bɛ wele ko promoteur d'école u ye baarabila daminɛ bin tɛnɛ ka sabu kɛ gɛlɛya ye min binnen don u ka baaraw taabolo kan. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Mali surakaw minnu bɛ bɔ Menaka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ wele ko Iwe Maden olu fana ye barosigi belebele kɛ Sibirido barosigi min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen k'u bɛna to u kɔnɔ walasa ka se ka wulikajɔw kɛ Mali yɛrɛ tɔgɔ la. Ka fara o fana kan Kidali mara la MINUSMA finitigiw kɛlen kɔfɛ k'u ka marabolo kɔnɔna bila Mali finitigiw bɛ wulikajɔ baara minnu na kunnafoni laban minnu bɛ o koɲɛ kɔnɔ ni ka fara Laginɛ ani Israël kunnafoniw kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn kunnafoniw la kumaba la ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ni sanga in kɔnɔ Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a lase aw ma ni waati in na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen na Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ o bɛna lase aw ma. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 6 san 2023 aw ni Mariam Tarawele de bɛna kunnafoniw lase ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Mali jamana kɔnɔ kɛnyɛrɛye kalanso tigi minnu bɛ yen n'u bɛ wele ko promoteur d'école u ye kunnafoniw bin k'a jira k'a fɔ ko lɛrɛ 120 o de bɛna kɛ baarabila la min daminɛna bin tɛnɛ ka sabu kɛ u ka hakɛ dɔw sabatibaliya ye u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Kalanso kɛnyɛrɛye minnu bɛ Mali la n'an k'u ma ko école privée olu kɔni u ye kilasiw datugu bin tɛnɛ fo juma nata Abdul Kasum Ture n'o ye u ka kulu ɲɛmaaba ye an k'ale lamɛn. Kun kelen pe dɔrɔn de y'an bila la an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka école bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka frais scolaire n'an ka demi bourse n'o ye salon wari ye an b'o sarali ko kuma dɔw an ka wari sara pour que an ka se k'an ka baara kɛ donc kun fila t'a la wa surtout ni wari nin bɛ sara fɛnɛ an ka wari nin ka sara sur l'étendue du territoire et sans condition. Mali kalanden somɔgɔw olu ka kuluba min bɛ yen o ɲɛmaaba dɔ ye Dawuda Sako ye ale kɔni a b'a ka jusumakasa jira ka ɲɛsin nin kilasi datugu in ma. A man d'an ye dɛ parce que a bɛ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi gɛlɛya a bɛ jamana yɛrɛ ka siniɲɛsigi gɛlɛya ni denmisɛnninw ka siniɲɛsigi gɛlɛyara o kɔrɔ ye ka wari denmansaw fana ka siniɲɛsigi bɛ gɛlɛya min ye école privée ko in ye jamana yɛrɛ kan k'a lajɛ n'a fɔra ko anw ka jamana après plus de 60 ans d'indépendance école privée de ka ca ni siɲɛ 10 ou bien siɲɛ 20 ɲɔgɔnna ni école publique ye. Kilasi datugu min filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase denmisɛnninw ma fo ka taa se programme o banbaliya ma yala fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la Abdul Kasum Ture ale b'o ɲɛfɔ an ye. Covid kɛra yan année scolaire prolongera pendant 2 mois ka da Covid crise kan bien que privé ma crise donc parce que on ka cours comédie normalement a waati bɛn na ni syndicat ka grève ye mais nous avons accompagné d'État en 2 mois supplémentaires que la continuer ka denmisɛnninw encadrer dans les matières principales retenues aux différents examens. Donc c'est pour dire que le programme officiel a respecté les années a épuisé les wajibi de. Abdul Kasum Ture ka fɔla halisa mun ye kuma ɲɔgɔn ye o ma tigɛ olu n'u ka minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ wa a hakili b'a la k'a fɔ don dɔ nataw la mun kɔni ye fɛɛrɛ ye o na se ka sɔrɔ nin ko in na. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Mali surakaw minnu bɛ bɔ Menaka mara la ni u bɛ wele ko Ile Waden olu fana ye barosigi belebele kɛ Sibirido barosigi min senfɛ u y'a jira k'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ yen k'u bɛ to u kulu kɔnɔ Mali jamana yɛrɛ tɔgɔ la. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. An balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye i n'a fɔ an y'a lase aw ma cogo min na surakaw ka tɔn min ni o ye surakaw ye n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Menaka ma u ye a jira k'a fɔ ko barosigi belebele kɛra olu fɛ Sibiridon tɔn min yɛrɛ ni a kulu bɛ wele ko Ile Wamaden u y'a jira k'a fɔ ko u bɛ to u ka kulu kɔnɔ kulu min ni o sigilen don walasa ka se ka Mali yɛrɛ jamana dɛmɛ. Mariam Kuyate VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
Yasa basigi ni bɛn ka sabati Mali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kurajɔ min bɛ ka fɔ o ka se ka sira sɔrɔ. Mali kɔrɔfɛla kabilaw cɛla jɛkulu min bɛ wele ko Iwilimidem. N'olu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Minaka ma. Olu bɛ k'u tɛgɛ jan Mali marabagaw ye ni waati in na. Sabula sibiridon u ye lajɛba dɔ kɛ Badalabugu crèche la min yɛrɛ sen fɛ Bajan Ag Amadou n'ale yɛrɛ ye Minaka député kɔrɔ ye CNT ma fɛnɛ don. A ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko Mali ye jamana kelen ye ko cicogo t'a la. K'a balima burudamɛ minnu kelen bɛ ko ka marifaw ta ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔniya ka buruja n'o ye sema jɛkulu ye ko nin ye waleya ye min man tɛ ko ka kɛ ko sitana ka baara don. Wa k'a bɛ hakilijigi kɛ ko Mali jamana y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ burudamɛw ye ko sabula ɲɛmaa ma sigi Mali jamana kɔnɔ min b'i seko kɛ burudamɛw ye min ma faamaya jɔyɔrɔ d'u ma ko minisiri jɔyɔrɔ d'u ma député jɔyɔrɔ d'u ma jalabatigi jɔyɔrɔ d'u ma ko kabini Mali ka indépendance ta waati ko ni maa ninnu bɔla burudamɛ ŋana minnu na k'olu ma nin waleya in kɛ Mali jamana kɔnɔ k'ale b'a yɛrɛ ɲininka bi olu denw n'u mɔdenw bɛ se ka marifaw ta cogo di Mali jamana kama ko nin ye waleya ye min yɛrɛ kɛla sababu ye k'olu minnu ye farijamani maaw ye ko k'u kogoya diɲɛma ye k'u kogoya maliden bɛɛ lajɛlen ye a ko a b'a ɲini nin maa ninnu fɛ minnu kɛlen bɛ ka marifaw ta kɔrɔfɛla kabilaw tɔgɔ la k'u ka segin kɔ k'u ka dɛmɛ don Mali marabagaw ma ko waleya min filɛ ka kɛ nin maa ninnu fɛ k'u fɛla tɛ wa k'u t'u yɛrɛ ye a kɔnɔ k'o de kama k'olu y'a laɲini ni ka don mouvement d'inclusivité kɔnɔ yasa bɛn ka sabati Mali jamana na. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ka kɛ ni MINUSMA ka Kidal marabolo bilali ye min wuli ka jɔ baaraw bɛ senna Mali jamana finitigiw fɛ n'o ye faamaw ye walasa u ka se ka don Kidal la. Kunnafoni laban minnu bɛ u koɲɛ ka VOA Bambara tɔgɔ la sibiri tɛmɛlen Mohamed Touré ale ka an b'a fɔ jɛmukan kɔnɔ ye kuma di Kidal duguden dɔ ma min ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ a ye kunnafoni laban minnu di Kidal lahalayaw kan an k'o lamɛn. La mɔgɔw bɛ fɛn kelen kɛ hami ko ye an sigilen kun bɛ Kidal an kun t'a dɔn ni MINUSMA kun bɛna don dɔ la yɛrɛ a kun tɛ hakili la yɛrɛ MINUSMA nana cɔn kan min kama an y'a ye an b'a dɔn mais a kun b'an kunkolo la fana ko don dɔ la MINUSMA kun bɛna taa minnu kun tɛ diɲɛ dɔn ou bien kun tɛ fɛn dɔn diɲɛ kɔnɔ u bɛ na ni MINUSMA ye u ye fɛn sɔrɔ MINUSMA kɔnɔ peut-être a bɛ se ka kɛ olu bolo olu ka sɔrɔli banto ye quoi mais minnu y'a diɲɛ dɔn yanni MINUSMA kana to tutu a bɛna kɛ don dɔ la fɛn bɛ bantuma b'a la diɲɛ kɔnɔ ne hakili la mɔgɔw ka taa ni ala ye da ala la MINUSMA taara peut-être dɔ b'a kɔfɛ quoi parce que maa caman bɛ yen minnu taara MINUSMA la c'est vrai u ka hamiko ye se k'u ma kalan kɛ u ma baara ɲɛ dɔn mais normalement u ye waati min kɛ MINUSMA la a ye waati d'u ma pour que k'u dege baara la ka fɛn bɛɛ dɔn donc u kan ka profiter n'o ye dɔrɔn. Kidal sigida kɔnɔna na aw jigi bɛ mun de kan sisan donnaw nata la. bi bina foyi tɛ fɛn bɛɛ jɔra baara tɛ yen foyi tɛ parce que an t'a dɔn MINUSMA taara min kama o ye mun de ye an t'a dɔn jɔn de bɛ na jɔn de tɛ na an sigilen don an bɛ ka ɲɔgɔn filɛ donc an bɛ ka laban de kɔnɔ. Ayiwa welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jamanadenw tɔw wɛrɛ ma ani faamaw yɛrɛ. bɛɛ ka ala ka muɲu ni sabali di bɛɛ ma bɛɛ ka hakili sigi min ma bɔ ala fɛ a tɛ kɛ diɲɛ bɛ tan y a des hauts et des bas an bɛ yɔrɔ min bi ne kɔni bolo hɛrɛ dɔrɔn de bɛ kɔfɛ quoi ne yɛrɛ ne kɔni ne hakili sigilen don parce que min na ni MINUSMA ye a ye min cɛ ne bolo ne b'a dɔn MINUSMA nana c'est vrai a ye ne dɛmɛ dɔɔni parce que ne ka dɔnniya n profite MINUSMA la ka dɔw kɛ MINUSMA taara fana alhamdulilayi dɔnniya nin tora ne bolo a kɔfɛ fana ne b'a dɔn n bɛ profite n'a ye seulement bɛɛ k'a dɔn a kunkolo la MINUSMA ninnu ɲɔgɔnna o tɛ an farafinw ka dɛmɛsow ye parce que an farafinw an ma foyi kɛ an tɛ foyi dɔn an t'a ɲini fana ka fɛn kɛ MINUSMA ninnu nali a bɛ fɛn nɔgɔya an bolo funi kɛ ta c'est comme tubabu nana u y'an bali an ka fɛn ɲini ka fɛn dɔn k'an yɛrɛ kɛ fɛn ye bon MINUSMA ka jugu n'o ye mɔgɔw b'a f'i ye u bɛ salaire belebeleba di mɔgɔw ma bon a b'i bali ka taa fɛn kɛ i dalen don i bɛ fɛn fitinin kɛ i bɛ wariba sɔrɔ k'a sɔrɔ foyi ma dilan u ka taa an ka se k'a dɔn an bɛ mun de la an kan ka mun de kɛ hali bɛn n'u kun bɛ yan an kun tɛna bɛn abada parce que minnu bɛ baara kɛ u nɔfɛ u bɛ wariba sɔrɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour k'u kana taa ɲɛmɔgɔ minnu ko u ka taa ne b'u barika da walahi b'a ye ne b'a dɔn bɛn bɛnna joona parce que minnu sera k'a fɔ MINUSMA ka taa mɔgɔw sera n'u ɲɛ parce que c'est comme si u bolo non ninnu kɛra jinɛw ye minɛnw de b'u bolo u bɛ na bɛɛ faga n ko bɛɛ bɔra dugu an kun bɛ yan 2012 f'u b'u panpan bi u bɛɛ bɛ ka dogo ko bɔ dugu kɔnɔ MINUSMA de ye bɛnbali sisan u taara an bɛ bɛn sisan.
an bɛ taa ni kunnafoniw ye yuwaru o mara la kunu kari n'o bɛnna novanburu kalo tile 5 san 2023 ma a yirala k'a fɔ a ka ca ni duguden mɔgɔ 300 ye minnu bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ tanda janke leere o sɛrikili kɔnɔna la ka sabu kɛ basigibaliya min bɛ u ka marabolo kɔnɔ gordo bokum vewa bamara tɔgɔ la ka bɔ yuwaru kunu karidon novanburu kalo tile 5 tanda janke leere mara la olu wajibalen filɛ k'u sigiyɔrɔ bila jakosa kulu maramafɛntigiw fɛ bari sabu ka daa kan ko olu de ye maaw ye minnu bɛ kunnafoni di cɛfini tabaw ma yaasa wulikajɔ ka ta ka olu sɛgɛrɛ bɔkar kampo ye tanda ka ye janke depuis kuna sini kɔta ko kunu fo bi an bɛ bolila an ma se ka sigi an ma se ka jɔ an ma se ka foyi dumuni t'an bolo minɛn t'an bolo foyi t'an bolo musow ta ye kuru ani jɔ ani ka jɔlenw de an taara an ka fɛn bɛ to yen an kɔni nana ten dɔrɔn maa min tɛ fɛ ka bɔnɛ i ni na i ka yɔrɔ in bila yanni waati kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛ o kun kelen do kulu maramafɛntigiw dala gɛsɛ ye isa kunta ale kun bɛ tandakaw la na an t'a fɛ ka sa ni ɛri ye maa o maa sɔrɔ o ye subi o mana fɔ mɔgɔninfin min i bɛ taa di an fana ye verili kɛ yuwaru mobili o mobili o k'an ma gɛn ala kama o kana an dɛmɛ k'an labɔ Pali mama fana ye musolaka ye min sɔrɔ bɛ nin dugu in kɔnɔ tandakaw la an ka jɔ n'an ka kunuw bɛɛ an y'u bɛɛ to yen ala an ka malokisɛ minnu b'an bolo an bɛ se k'a tobili k'a dun k'a da an denw n'an cɛw ma k'u an t'a ta an bɛ dɛmɛ ɲini o b'an dɛmɛ cogo min na kunuw t'an bolo jɔw t'an bolo ala an bɛna fɛn ninnu min dun k'an denmisɛn ninnu balo o t'an bolo kunnafoniyaw bɔlen ka bin yuwaru yɛrɛmarakafo ma to ko nin ko in na u ye wulikajɔ boloda ni dɛmɛ ye ka nin maa kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ denba kɔnta sigida ɲɛma dankan filanan a moyen mun b'an bolo an b'o de kɛ fɔlɔ pour que minnu nana kɔni vraiment olu kana jigi anw na olu fana vraiment a kana kɛ maloya ko ye donc an ko wajibi de don an ka taa an ye wari réuni au niveau de la mairie tout de suite an y'an bolo kɛ ɲɔgɔn kan pour que vraiment avant que mɔgɔ wɛrɛw ka na fɛnkɛ u ka koɲa na seereyaw bɛɛ lajɛrɛlen y'a jira k'a fɔ ko a ka ca ni maa 300 ye min filɛ ka jakosa k'u sigiyɔrɔ bila dɔw nana yuwaru dɔw leere dɔw sumpi a taara fo ka taa se ɲafunke ma tanda ani kabara janke kɛrɛnkɛrɛnyana leere mara la voa bambara tɔgɔ la ka bɔ yuwaru birdo bokun ka laseli do ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa n'a ye farafina gunkana fan wɛrɛw ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kamerunkaw fɛ yen a ka ca ni mɔgɔ 20 ani kɔ ye min fanba ye musolakaw ni denmisɛnninw ye a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fagara bin tɛnɛ sɔgɔmada fɛ min kɛra u ka dugudennin dɔ la ni o filɛ nin ye u ka jamana tilebiyan fanfɛla la hakililajigila ko waleya in kɛra ka taa u ka angilɛ kanfɔ fanfɛyɔrɔw la min wulikajɔ baaraw bɛ ka kɛ ni jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale ye kamerun ni fanfɛyɔrɔ ninnu na ni y'a san 7 ye Nigeriakaw fɛ mɔgɔ 12 fɛnɛ bɛ minnu bɛɛ lajɛlen fagara u ka malo sɛnɛyɔrɔ dɔ la jarijɛkulumaw ka dankarili wale fɛ min kɛra kunu kari ni a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Borno n'o filɛ nin ye Nigeria o kɛɲɛ ka yanfan ka taa a kɔrɔnfɛn fanfɛla la kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasira a sigidala mɔgɔ dɔ fɛ min ye a ka seereyaw di AFP ka kunnafoni disow la hakililajigira a yirala k'a fɔ fitinɛba o de donnen don sɛnɛkɛlaw ani bigamaralaw ni ɲɔgɔn cɛ ni fanfɛyɔrɔ ninnu na min bɛ senna kabiri san 2019 waati n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 40 ɲɔgɔn ni bɔnɛ kabiri kɛlɛ daminɛna ka taa ni kunnafoniw ye Keniyakaw fɛ mɔgɔ 12 fɛnɛ bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fagara min kɛra sanjiba dɔ ka tiɲɛni senfɛ u ka jamana kɔnɔna la a kunnafoni bɛɛ lajɛlen na dira Keniya kuran rouge baarakɛlaw o ɲɛmɔgɔyaso fɛ nanga malu domu adama sala sañon dange malu yow nit ki bëgg nanga tay domu adama sala sañon dange tay mané nit ki sopp nanga doylu domu adama sala sañon dange doylu yow nit ki da nga wara doylo yow ci li la yalla jox bo li ko nango liggéey VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la
ka foli ni tanuni lase aw ma hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka arajo fiɲɛsiraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Nioro Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ arajo Emergency ka 99.6 Koro ani Bayangara aw b'an sɔrɔ arajo Corona kan 93.2 Sankaw b'an sɔrɔ arajo Parisien kan 90.8 o fiɲɛsira fɛ Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye Tumutu fiɲɛ turukala 93.3 Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99.9 fiɲɛsira fɛ Wagadugu aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan aw bɛ se k'aw sɔgɔ VOA ka bɔlɔlɔsiraba la www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa ni kunnafoniw ye nin waati in na Burkina Faso jamana kan sɛgɛsɛgɛli bataki dɔw y'a jira k'a fɔ ko a ka ca ni u ka jamanaden ma caman ye minnu ni olu bɛ kɛnyɛrɛye kɔnɔ ani ka fara syndicat tɔnw fɔ ka se fasojamaden dɔw ma minnu bɛɛ lajɛlen jagoyara k'u don u ka wolomasiri tabagaw cɛla ni u bɛ wele ko sɔrdasikulu n'o ye u ka armée ye min laɲini kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o kosɔn walasa an ka se k'a kungun n'a ɲɛɲɛ dɔn VOA Banbara ka kunnafoni dila Kader Traoré ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na ka bɔ Wagadugu bɛna walawalali kɛ an ye waleya in yɛrɛ tɛmɛna cogo min Kader i n'o la Kader Traoré ni tulo b'an an ka foli b'i ye Anula Mariam Traoré anula VOA Banbara kan lamɛnkɛlaw bɛɛ ayiwa ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye dakuruyan damadɔ an y'a mɛn k'a fɔ nin waati in na cɛta ni o ye finitigi cɛta ye o bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la wa maa dɔw bɛ yen nɔ minnu ye fasodenw ye bɛ ka jagoya Mariam Traoré anula VOA Banbara kan lamɛnkɛlaw bɛɛ ayiwa Kader tulo b'an na an bɛ hakɛto kɛ an lamɛnbagaw fɛ ka segin ka na Kader i ma ni tulo b'an na an b'a f'i ye kuma b'i bolo ayiwa yani Kader ka labɛn sisan an bɛ tɛmɛ ni Laginɛ kunnafoniw ye ka lase aw ma ka fɔ ni kunɲɔgɔn laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiridon u ka jamanatigi kɔrɔ Musa Dadis Kamara a n'a nɔfɛmɔgɔ 2 yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ olu tun b'a fɛ ka boli ni ka u ka kasobon bila dɔw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ u bolila walasa an ka se ka ɲɛdɔn kunnafoni laban minnu b'a ko kɔnɔ nin waati in na Moribo Danbele wulila ka se Demba Keita ma ale ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ Kankan an k'a lamɛn kunnafoni laban kan ka bɔ Laginɛ laban bɛ Laginɛ kɔnɔ ko juma tɛmɛnen su 3h waati karisa bɛ sibiri la n'o yɛrɛ bɛn novembre kalo tile 4 ma san 2023 min na bɛɛ lajɛlen nana kunu minnu ma olu nana kɛla morifakan di jamana masaso a gbɛngbɛn dɔ nasa sobonda b'olu ye baara la yɔrɔ min na n'a ye fara ko kalon ma o ye Conakry so kɛma de nka o bolo ma wɔrɔ kunnafoni bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini an bolo k'a ye k'a fɔ ko kurukaya dɔ bɛ na imasi de la a ye kunla kasojimba mɛn na Guinée Conakry n'a de fama ko kɔrɔnti kawa ye ni kada bɛ n'a mɔ min ye n'ale kitiri la waati min na k'a fɔ ko Teiro ale ko fiɲɛ na ko mɛn tɛmɛna 27 ans la san 2009 la n'a ye 2009 di wa o mɔ min kɛra ye ka mɔ dolo kɔni ka olu ta ka labɔ o dolo den bi o le nama sakɛ kɔrɔ kapitɛni Musa Dadis Kamara o ta ko la a ko labɛn ɲɔ dolu kan kulo dɔ TV k'a tɛra kɛ kolonɛli Cɛboro Kamara ani kolonɛli Blaise Gomo ka labɔ fanga la ka wa di ko kɔfɛ siɲɛ musa gosi kɔni o nana kami yen kɔnɔ bɛ balo ani mɔ min nani ka bɔ ko ye min nabɔla ka wa di a kɛra musa gosi yɛrɛ di an ka waati sɔgɔmada 9h waati ka wa 10h la a jirala ko mɔgɔ saba olu kɔni kɛra se ka da olu dɔ kama sɔrɔ Cɛboro n'a ye Musa Cɛboro Kamara di o fɔlɔfɔlɔ o nana kɔsi ka wa major central la ye Blaise Gomu o fana tɛ nana kɛ o dɔ kapitɛni Musa Dadis Kamara o fana nana minɛ ka wa di mɔgɔ saba o bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛ ka jira nka mɛn tɛmɛ tɔnu bɛ to sinɛ olu ye kulo dɔ PVD ale kɔni jiri ba a yɛlɛmini ba o ma lɔ ko a dɔgɔyalenba ko a bɛ mɔgɔ 9 bɔ minnu fagara nin senfɛ o kuma e bɛ mun kalama o koɲa la sisan an ye kan ka procureur ma kɔnɔ bawo kalataral le fo le hela le sɛlima a ɲa yɛrɛ ma ka sɛnsɛn n'a ye o ye ŋunu kan ne ka bɔ ko mɔgɔ 9 kɔni même bi se fara la procureur la ka bɔ ko mɔ jateminɛ kɔni sanni suivi kɔni an ye olu kɔni photo ye kan sɛbɛn kɔni o ma kɔnɔ ye dɔ a o to mɔ jate jeli le fɔla ne natɔla ka lamɔli ye o le sababa di ka tɛrɛ kɛ procureur de kan bolo Laginɛ dugukɔnɔna yɛrɛ bɛ cogo di nin wagatinin na justement o bɔra don du kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛrɛ i kɔsi ka taa i la baara ni kama fɛlɛ ni tɛnɛn sɔgɔmada nin na baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛra daminɛ kama
kamasɔrɔ ten kamara di na kuna sidi bolo ko bɛɛ lajɛlen cogo la barajiya gisuma wara dɔ ɲini na le kɔni a yɛrɛ jamariya ta k'a di a na gendarme ma k'olu kɔni ɲini misi kɛ na ne polisi du ala k'o mɔ kelen min to ni polisi na la n'a ka sɔrɔ hami moyi la moyi silani polisi min la ɲamu ma ka ban ko fini nankakɛ o fana bara décret la bɔ ko sika kɛli minnu ma o bɛɛ lajɛlen kɔni bara filan ka bɔ sɔrɔsiya rɔ n'a ni kɛ sababu de ka kisi la ji di jamana kɔrɔden ma bi ko mɛnna bɛɛ lajɛlen kɔni girinkaɲi la bɛɛ wale la barajiya ko wɛrɛ daminɛ a ɲa yɛrɛ yɛrɛ ma. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. an bɛ segin ka taa burkina an tun y'a lase aw ma cogo min na k'a fɔ wulikajɔ fɛɛrɛw o sigira u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka fasoden caaman jagoya ka don u ka finitigiw cɛla ni u bɛ wele ko sɔrɔdasi kulu. VOA ka kunnafonidila Kader Tarawele ale b'an bolo nɛgɛ kan n'a kulo b'an na an b'a fɔ a k'a bisimila. Bisimila Mariam Traore i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na kabi tuma damadamani kɔni fasoden dɔ minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu ra n'an bɛ olu wele ko syndicats ani société civile ma olu y'a yira k'u bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ octobre kalo tile 31 tɛmɛni yaasa ka se k'a fɔ ko minnu tɛ taara ɲanama Burkina Faso kɔnɔ olu maa ninnu ma se ka u ka wuli ka jɔ kɛ o tɛmɛni kɔ a yira fana ko olu maa ninnu cɛma o ye dɔw jagoya minɛ ka sɛbɛn di olu ma o min wele ko réquisition k'a yira olu ka taa kɛlɛkɛfɛnw na ka taa kɛlɛ kɛ kɛlɛkɛlaw kɔ an bɛ wele ko DPO ayiwa an balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka segin yanni Kader ka labɛn kokura an bɛ taa ni kunnafoniw ye Israel jamana kan kɛlɛ min ni o bɛ u ka jamana finitigiw ani Hamasi marifatigiw kuluw ni ɲɔgɔn cɛ n'a daminɛna kabiri octobre kalo tile 7 san 2023 a yirala k'a fɔ bi ntɛnɛ kɛlɛ in a ye tile 31 sɔrɔ o n'a ta o ta hali bi Israel finitigiw kɔni b'u sɔn mugu fodo ma ka taa Gaza o sigida la walasa an ka se ka kunnafoniw ɲɛdɔn Moribo Danbele sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ an k'o lamɛn. Hamas ka cakɛdaso mun jan bɛ kɛnɛyako la ka jate laban y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 10 ani mɔgɔ 22 ni a fan caman o ye faso jama ye ni denmisɛnnin 4 b'a la ko o de fagara Gaza kɔnɔna la kabi octobre kalo tile 7 Bani Sirela olu ka fodon daminɛnen o wagati kelen na Bani Sirela jamana ɲɛmɔgɔw ko mɔgɔ 1400 o de fɛnɛ sara ni a fan caman ye faso jama ye mun kɛra Hamas ka dankarali don Bani Sirela dugukolo kan u ka Arafa tɛmɛsira ni ale bɛ Gaza o tugu Egypte la ale dayɛlɛla tɛnɛndon yaasa dunan minnu bɛ ni fasodun sɛbɛn 2 b'u bolo olu ka se ka u yɛrɛ ɲini ni tɛmɛsira in ni a tun dayɛlɛla arabadon ka taa juma la yaasa Palestine mɔgɔ caman minnu bananen don ani mɔgɔ minnu bɛ ni kɛnɛma fasodenya sɛbɛn wɛrɛ b'u bolo olu ka se ka bɔ ale datugura Hamasi y'a jagoya k'a fɔ ko yaasa a ka se ka dayɛlɛ ko u ka mobili ambulansi ko olu ka se ka tɛmɛ ka taa Rafa Bani Sirela ka fodon juguba kɔfɛ mun kɛra Gaza dugu kɔnɔna la Turkiw ka kɛnɛmako ministri Hakan Fidan ye a laɲini Ameriki jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ ministri fɛ Anthony Blinken ko u ka marifa cili la jɔ sisan wa ko a ka kɛ kuda ye Gaza kɔnɔna la Turki dɔw olu ka ciden jurusira dɔ la Blinken a ko dɛmɛ tɛmɛni ko dɔ bɛna fara kan don nataw la yaasa ka ɲɛsin Gaza sigilamɔgɔw ma ni Bani Sirala kɛlen no ka ji kuran ani balo k'o tigɛ a yɔrɔ la duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ye weleweleda kɛ ko ka marifati la jɔ adamadenya tɔpɔtɔli hukumu kɔnɔna la farafina worodugu yanfan ale ye wele bila a ka lasigiden mun bɛ Bani Sirala ma ko yaasa u bɛ se ka kulokɔrɔ kuma kɛ ni a ye an bɛ segin kokura ka taa Burkina Kader Traore a b'an bolo nɛgɛ kan Mariam a y'a fɔ cogo min na an bɛna taa n'a ye dakuruba damadamani yanni nɛgɛjuru ka tigɛ a y'a fɔ ko a yera kɔni ko maa minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ fanga ɲɛmaaw y'a yira ko olu bɛna se ka o maa dɔw minɛ minnu bɛ taa se mɔgɔ ɲɔgɔn na 14 ma ko ka o bila ka taa kɛlɛkɛ jɛkulu la an bɛ wele ko front o maa ninnu cɛma kunnafonidilaw bɛ parti politique ɲɛmaaw bɛ ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu yɛrɛ an bɛ wele ko syndicats bi wula in na syndicats bɔra ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko olu kɔni tɛna se ka sɔn ni ye ko sabula maa minnu kan ka taa fara finitigiw kan ka kɛlɛ kɛ bɛnkanni walekɛlaw senfɛ ko olu ye maa gwansɔn ni minnu yɛrɛ ye a ŋaniya ta k'o bɛ taa kɛlɛ kɛ ko a man kan ka yira ko ni maa min ma jɛn ni fanga ɲɛmaaw ka taabolo ye ni maa min sera ka o dala kan u ka o maa ɲininu wajibiya ka se ka taa ni olu ye kɛlɛkɛyɔrɔ la ko olu tɛna sɔn ni waleya ninnu ma ko k'a ye fɛnɛ ko a bɛ komi i n'a fɔ MPCR min ye Ibrahim Traoré ka fanga ye olu bɛ fɛ k'a to jara ko maa minnu tɛ sɔn ni olu ka kɛwale ye o maa ninnu kɔni olu bɛɛ bɛna minɛ ka taa don kaso la walima ka taa ni olu ye kɛlɛkɛjɛkulu cɛma ko o dun tɛ se ka taa o dun tɛ se ka ɲa fana parce que taabolo kan an bɛ wele ko liberté d'expression ani liberté de presse
ayiwa Kader ni ye jateminɛli kɛ denmisɛn sifinkulu caman tun bɛ yen nɔ waati tɛmɛlenw na minnu bɛɛ lajɛlen tun yera jaw la bɔlɔlɔsiraw kan u y'a yira k'a fɔ u labɛnnen don ka fara Burkina Faso jamana finitigiw kan walasa ka se ka taa jadi jɛkulumaw kɛlɛ olu ka kuɲɛ bɛ cogo di olu yɛrɛ taara fara finitigiw kan ka se ka kɛlɛ kɛ olu yɛrɛ bɛ taa se maa ɲɔgɔnna ba 90 ma minnu bɛ kɛlɛkɛfɛnw na jamana fan 4 nka o tɛmɛnen kɔ ni e n'a min ye i dala Ibrahim Traoré ka fanga kan k'a fɔ ko olu bɛ baara min kɛra o baara ni ɲani tɛ ko jamana marabolo u ka gɛlɛ ko maa bɛ tununa u t'a dɔn o donna yɔrɔ min na u bɛ maaw fana ka se ka o faga n'a sɔrɔla kunnafoni foyi ma di o maa ninnu kan ni e maa min ye i dala o kan o bɛ se ka e minɛ ka taa n'i ye kɛlɛkɛjɔnkulu la o min wele ko réquisition min labɛnna ka bɔ u ka sariya kura dɔ ma n'ale tɔgɔ ko mobilisation générale olu kosɔn ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ko a tɛ se ka taa nin taabolo nin kan ni maa minnu fɛ ka taa o yɛrɛ fara finitigiw kan olu bɛ a waliyale ta ko u bɛ taa kɛlɛ kɛ nka o tɛ se ka yira ko maa minnu ni e min ye kuma fɔ ni min ma bɛn fanga ɲɛmaaw ma u ka se ka e minɛ ka taa nin ko o kɛra komi i n'a fɔ sanction alors que an bɛ waati min na i n'a fɔ san kɛlɛ ni fasodenw bɛɛ de kan ka kɛlɛ kɛ fasodenw bɛɛ de kan ka o bolo di ɲɔgɔn ma a se ka kɛlɛ kɛ nka o man kan ka maa wajibiya minɛ k'a fɔ ko e ka taa kɛlɛ kɛ yala gouvernement yɛrɛ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye i ye jaabi di nin ko in na wa o ma jaabi foyi ma di nin maa ninnu ka wulikajɔw kɔfɛ nka maa ninnu yɛrɛ y'a fɔ ko olu ye fanga ɲɛmaaw sɛgɛ ni o ye an ka jamana laadatigiw ani diinɛ ɲɛmaaw sɛgɛrɛ ka se ka jira o la ko jamana bɛ taara taabolo min kan nin ko a bɛ komi an bɛ waati n'a fɔ sisan nin maa si yɛrɛ de man kan ka se ka sɔsɔli kɛ ka taa fanga ka taabolo kan ni min bɛ fɛ ka kuma fɔ i k'a fɔ ko Ibrahim Traoré ale ye masa ye ale ka kɛwalew de kan ye ne min y'o fɔ kɔni e labilanen don min k'e diya e bɛ se k'o kɛ nka ni min y'a fɔ ko ni Ibrahim Traoré ka fanga taabolo ye n'i ma don kaso la e bɛ tunun walima o bɛ taa n'i ye jagoyara fanga kɛlɛkɛyɔrɔ la nin diyara an ye Kader an ka foli bi ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na nin tun ye VOA ka kunnafonidila Kader Traoré ale ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan an ka Siyaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ fɔlɔ nɛgɛsoboli bunabun kan Tour du Faso tako bisibana kun cɛra kunu kari novembre kalo tile 5 san 2023 in na min ye baaraw kun cɛlen jɔnjɔnba ye n'an ko maillot jaune duloki nɛrɛmugulama Burkina Faso ka den Paul Domo de y'o jɔnjɔn ta Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu Burkina Faso Tour du Faso ni o ye Burkina Faso ka nɛgɛsoboli ɲɔgɔndanba ye ale y'a kuncɛ kunu karilon ni a étape 10nan ye Wagadugu kɔnɔ min ŋanaya taara di Maroc ka cɛbɔ dɔ ma Ashraf Ed Dogmi Mali ka nɛgɛsobolila kɔni olu ma se ka jɔyɔrɔ ɲanama sɔrɔ nka u sera ka nin tour nin bɛɛ laban olu ka degeli karamɔgɔ Jibril Kone ale ko ale nisɔn ka di kosɛbɛ ale ka nɛgɛsobolilaw bɛɛ dɔgɔnin ye Jamɔgɔ Diallo nka sifinnamɔgɔ in an bɛ se k'a fɔ min yɛrɛ y'a to a y'a ka place perdu o kɛra panne de crevaison mais ma jigin a la parce que toujours min b'a la ka baara kɛ vraiment a y'o baara kɛ mais Ala de m'a lajɛ a bolo dans les jours à venir panne minnu y'an sɔrɔ ye o pannew n'Ala ka jɛ an bɛ n'olu corriger nin Tour du Faso ni ɲɛmaaya taara di Burkina Faso ka ŋana dɔ le ma min tɔgɔ ko Paul Domo ale ye gileki nɛrɛmuguman sɔrɔ an bɛ wele ko maillot jaune ni nɛgɛsoboli ɲɔgɔndan ni a tun ka jan a tun ka gbɛlɛ fɛnɛ kosɛbɛ ne ye gileki nɛrɛmuguman sɔrɔ joona a tun ka gbɛlɛ ka se ka a mara ni n ka équipe maaw ka dɛmɛ ye n sera k'a mara fɔ a laban sisan ne b'a yira n ye baara min kɛ nin cogo in na Tour du Faso tako 34 kɛra gbɛlɛya foyi ma sɔrɔ a kɔnɔ farafinna nɛgɛsobolilaw ani faragwɛrataw olu ye layiru ta ko o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a tako 35nan na san wɛrɛ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso sɛrɛntɔlanta bunagun kan bi ntɛnɛ novembre kalo tile 6 san 2023 in na Mali sɛrɛntɔlantana denmisɛnw cɛmanninw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan olu bɛna Indonésie sira ta u bɛna taa u ni yɔrɔ ta Coupe du Monde U17 kɛnɛ kan min bɛ daminɛ novembre kalo tile 10 nata Mali sɛrɛntɔlantana denmisɛnninw ye u ka labɛnni labanw kɛ Arabi Saouditikaw fɛ yen Mali lasigiden ambassadeur ko don Arabi Saouditikaw fɛ yen Abubakar Guro Jal taara Mali sɛrɛntɔlantana denmisɛnninw fo ne bɔra Riyad ka na tɛmɛ ni Jɛda ye ne Mali ka consul min sigilen bɛ n ka sɔrɔ ka na an ɲɛ da an ka denmisɛnninw kan Arabi Saoudite yan nɔ n'u nana anw sigilen bɛ yan nɔ Mali tɔgɔ la ni jamana in kɔnɔ a ka kan ka na an ɲɛ da u kan k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ ka baara bɛ ka kɛ nɔgɔya la et puis ka jamana ka foli las'u ma fu ɲɛna fana ayiwa an hakili b'u la kosɛbɛ an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Segu aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Nashwan bolo ala sera aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ